Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan bɛ bi kunnafoniw la sutuma bi araba ye araba mina bɛnnen bɛ danzarasan kalo 11 na novembre kalo do bio tile 6 ye ka bɛ 2024 sama farafingalo min bɛ n'o ye lasiri cɛma ye bio tile 3 ye jate la san kalo 5 na do hijira san 1446 sanu dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ an ka jamana kɔnɛ na walanta baara olu bɔra ka kɛ an ka jamana yɔrɔ caman na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Banɲagara mara ka yɛrɛ ka fɔ ko lakanabaliya ko dugu dɔw kɔni olu bala ka b'u nɔna hali bi o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Sogolo ale ye cercle ye n'o ye Suala ye kunungo wulada fɛ min marifatigiw ye u nana ka na maa sababu ɲango k'olu minɛ u ka foro kɔnɔna na ka taa Suala ni Nangarabakan cɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la wulikɛjɔw ka se ka dugu kalanba dɔ ni k'o sigi sen kan san o san o bɛ kɛ kuluba dɔ fɛ ne y'a sɔrɔ n'o kulu cɛ dɔ de n'olu ka baara ɲɛsin bɛ ka dugawu yɛrɛ kɛ jamana ye Mama Kumuna ka cɛ dɔw baaraw bolodalen bɛ ka bila dimanche nata in na k'o bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni papa ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛ fara Lasabulaga den ka Fabila Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lajɛ k'a fɔ lakanabaliya Suala ale kɛra cercle ye an yɛrɛ min bɛ kuma la o fɛ an ka cercle de Suala ye Suala ni dɔw k'a ma Sogolo marifatigiw kunungo wulada fɛ fitiri magɛn waatiw la min ye Sualakaw ye maa sababu ɲango minnu bɔra Suala u b'u ka forow kɔnɔna na ko wulikɛjɔ kɛmɛ n'o ye marifatigiw ye u nan'u sɔrɔ yen ka sɔrɔ ka maa saba ɲini k'u minɛ ka taa n'u ye maa saba min n'i y'a sɔrɔ n'u bɔra ni ka se k'olu minɛ u ma min u ma bɔn Siri Kone ale n'a denkɛ ka taa se Siri Tarawele ka bɔ Sɛngɛdara u ye ninnu de minɛ u maa saba kunnafoniw na u taara n'u ye foni yɔrɔ in na kunnafoniw ma sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲuman segi denbaya la maa caman ka fɔ la u b'a la ka nin de kɛ yɔrɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kana tilenna ta ka ɲɛsin maaw ma yɔrɔ dɔw la u bɛ k'o baaraw de sigi sen kan ni maa saba k'u tun b'u ka forow la maa fila o ye Suala dugukɔnɔmaa ye min ye maa sabanan ye ale ye maa ye i y'a sɔrɔ n'o ye réfugié kɛrɛnkɛrɛnnen na kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka maa minnu wɔlɔ wuli yɛrɛ Kasibugu ka yɔrɔ la n'o ye Sɛngɛdaraka dɔ ye n'ale bɛ Suala nin waati in na u taara ka taa ni maa saba ka se k'u minɛ ka taa n'u ye kunnafoni ma sɔrɔ u la fɔlɔ dɔw ka fɔ la ko minɛni kɛra yɔrɔ minnu na ni u bɛ ka yiri tigɛ k'u ka foro baara kɛ ko maa ninnu u bɛ wulikɛjɔw de kɛ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔna na bɛnganiya yɛrɛ y'a sababu ye ka bɛn maaw kan n'u ma fɔ yiri tɛ tigɛ a dɔ bɛ dɔ la u b'a fɔ forow la yɔrɔ dɔw bɛ yen k'o b'o yɔrɔw bɛ olu ka wulikɛjɔ kɔnɔna na maa kana se ka bɛnganiya dama ta ni ka ɲɛsin maaw ma k'a ɲini hali bi lakanabaaw bɛ wulikɛjɔ minnu na mara ninnu kɔnɔna na u ka dɔ fara kɛtaw ka sango maaw ja bɛ se ka sigi cogo min na ka se ka maaw kɔni lafiya u ka baara wɛrɛw la maaw bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na basigi yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ yarabi maa minnu talen filɛ ala ka segin n'u ɲuman ye basigi ala ka sabati mara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye Banɲagara marabolo kɔnɔna na ala ye kɔkɔlɔ a yirala k'a fɔ k'o sugu ko wulikɛjɔ kɛbaaw ye wulikɛjɔ dɔw ta kunna sinigo ka na kunungo fɛ ka wulikɛjɔ sigiyɔrɔma caman k'o ta ka ɲɛsin mara dɔw ma k'o wulikɛjɔ in sen fɛ ko maa dɔ ni tora o ko sen fɛ o kɔfɛ kunungo ko wulikɛjɔ wɛrɛw tun bɛ sen na Banɲagara marabolo kɔnɔ ni ala sɔnna ma a kunnafoni tɔw kunnafoni nataw u bɛɛ pratiquer na di aw ma an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka d'an ka jamana na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra yen ka fɔ ko dugu dɔw bɛ yen nin waati laban ninnu kɔnɔna na gɛlɛya kɔni ka dɔn k'a fɔ k'o dili bɛ ka don ka taa fɛ ko min ka dɔn k'a fɔ dugu dɔw ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ ka wuli ka taa fɛ o baara min bɛ ka kɛ gɛlɛya min b'u ka bi Bakari Tapil ale b'o ɲɛfɔ an ye Banɲagara marabolo gɛlɛyaw bɛ cogo di bi na ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn an sɛgɛnna dɛ an sɛgɛnna an degunna an t'a dɔn k'a fɔ an bɛ Mali kɔnɔ yɛrɛ an t'a dɔn an bɛ Mali kɔnɔ mais an t'a dɔn fɛn mun don mɔgɔw bɛ a kɛ ni code sugu dɔ ye ko fura ni dɔgɔnɔ dɔ don bɔ ka k'o kuma dɔ fɔ donc si c'est comme ça ala an ka kɛ o ye sa jamana faamaw de se ka disposition dɔ ta pour que u ka nin kɛlɛ ka ban o tɛ se ka kuma kɛ yan ne bolo n'i ye adamaden ye n'i ye basan fini kala a ku kala bɔ yɔrɔ ye kan ka dɔn olu de sani ka na dara i bɛ jamana de kala fɔlɔ a problème ye min ye i b'o disposition dɔ ta fɔlɔ sani i ka na jamana kunna
Banyara tɛ dugudennin ye dɛ. Territoire min b'a bolo ça c'est 21 819 km². Kalo kɔnɔ dugu mun wula o ye dugu 10 de wula. Bi fana ne yɛrɛ ka dugu yɛrɛ bɛ fila ka wuli. Sisan a bɛna kɛ dugu 15 de. Dugu min don sisan habitant mun b'a la a ka ca ni à peu près 4000 habitants. Dugudennin tɛ dɛ a fila ka wuli tan. Bon n'an taara ten dun an b'a lajɛ est ce que an ye maliyɛnw de fɔlɔ an ye maliyɛnw de wa ni yɛrɛ filɛ ni jamana n'i y'a ta ka lajɛ wallahi n'i ye fɛngɛ ninnu jɔ ka lajɛ tellement ils sont très armés la o tɛ dogo o bɛna cogo cogo min ka di o bɛ tɛmɛ o arme b'u bolo mobile b'u bolo moto b'u bolo fɛn bɛɛ hali lansɔrɔgɛtu b'u bolo u bɛ yaala ka tɛmɛ ka jamana yɛrɛ kunna a bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn na n'i ye kuma dɔ fɔ u b'a fɔ o b'i localiser ka dɔn ka fɔ karisa ye kuma jugu dɔ fɔ an bɛ se k'a minɛ à longue distance mais e yɛrɛ ka jamana kuturu yɛrɛ kɔnɔ dugu bɛ jeni ka mɔgɔw bɛ faga fɛn dɔ ka fɛngɛw bɛ transporter ka taa n'a ye aw ko drone a ye drone san an ka budget bɛɛ y'a don drone kɔnɔ an ka budget bɛɛ y'a don sɔrɔsiw kunna ko o drone tɛ ye mɔgɔ armeli ninnu drone t'a ye n'an bɛ taa min o tuma kuma o kuma an bɛ taa nin cogoya de la mɔgɔ min sara kɔnɔ an tɛ segin ka na ko pɛn nana a ka fɛɛrɛ tɛ pɛn ko la bilen o min don u ka fɔ an ye n'a tɛ Mali kɔnɔ ou bien u ka fɔ an ye min tɛ maliyɛn ye quoi u ka fɔ an ye dɔrɔn c'est tout an mago b'o de chaque fois walla Allah i bɛna gouverneur wele ka maire wele ka fɛn bɛɛ wele ka bɔ baw ko foyi kuma tɛ foyi tɛ ka fɔ yɛrɛ i n'a fɔ foyi de ma kɛ. Ni tun ye Bakari Tapili ni tun ale kan ye ka bɔ Baɲankɛra marabolo la an bɛ dugawu kɛ fɛn min da kɛra an ka jamana yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na Mbewani ale yɔrɔw la ka taa yɔrɔ caman na bi a yɛlɛla ka fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na k'an ka lakanabaw u kɛlen bɛ ka wulikajɔbaw ni ka se k'olu sigi sen kan sigidalama dɔw ka fɔ la ko larolu yɛrɛ de bɛ senna nin waati na ka taa Masina marabolo yɔrɔ dɔw ye jaabi fɛn fɛn ma bɔ Ala kɔfɛ ni Ala sɔnna olu bɛ leli pratique bɛ aw ma ka min bɛ k'o fɔ ko lakanabaw kɔni yɔrɔ caman na bi sigidalamaw y'a fɔ ɲɛna olu tun bɛ kɛ dɔ ka fɔ wele minnu bila ko an bɛ don min ko bi k'u b'a la ka se k'u ɲɛsin yɔrɔ ni yɔrɔ o dɔw bɛ kɛ sababu ye dugu dɔw bɛ yen jagaminɛw kuma bɛ ka fɔ nka i k'a dɔn n'an ka lakanabaw n'a fɔra k'olu tɛmɛna walima olu yɛrɛ dama u bɛ duguw to yen nka kɔfɛ n'olu taara n'o mɛnna dɔn u bɛ tila ka segin ka n'u ka baara kelen ni ka se ka n'a sigi sen kan an bɛ fɛn min fɔ ale bi jamana ka bon baara minnu bɛ sen na yarabiya la fara ɲɔgɔn ka se ka kɛ yɔrɔ ninnu na ka se k'a kow kɛ ni lakanabaw senna cayara yɔrɔw la bi a dɔ bɛ dɔ la mo mɔgɔ bɛ basigi min na mo mɔgɔ bɛ fɛn min na ni Ala sɔnna walejugu kɛbaa ninnu ka karagɛ waleya kama mɔɔw kun bɛ bɔ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an balana k'a fɔ walanta baara olu bɔra ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na min ye lycée dɔw ye olu dɔw y'u ta kɛ ka dɔ ka drapeau yɛlɛ ka se k'o baaraw sigi sen kan n'o y'an ka jamana bandiri yɛrɛ ye ka se k'o ɲɛfɔ kalandenw ye an balana k'a fɔ baaraw bɔra ka k'u fɛ Usa Kone n'i y'a sɔrɔ ale ye karamɔgɔlaka ye lycée min n'o ye Birɛn olu bɔra k'o baara kɛ ale b'o ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo di an ka lamɛn. Denmisɛnninw e yɛrɛ tun bɛ yan nɔ i ye denmisɛnninw ye kuru kɔnɔ o tun ka ca kosɛbɛ an profitela ka drapeau yɛlɛ parce que an ka faso de don fɛn bɛɛ n'i b'a kɛ i bɛ faso de kanuya jira bɛɛ la donc an ye drapeau yɛlɛ ani ka profiter ka conseil di écoledenw ma o conseil bɛ ta mun na n'i y'a ye écoleden i ye denmisɛnnin de ye i kan ka taa ɲɛ de i kan ka kɔgɔ o tɛ ɲɛ ladili kɔ an ye ladili d'u ma écoleden ɲɛnama o ye mɔgɔ ye min ladonnen don ka ɲɛ so ani école la o de la an y'a f'u ɲɛna ko ka to ka na école la heure la ani u kana to ka école fana chômer n'a ma kɛ fɛn wɛrɛ ye o de b'a to denmisɛnnin ka kalan a bɛ sigi ɲɔgɔn kan ka taga denmisɛnninw fana kan ka da u yɛrɛ la parce que caman bɛ yen nɔ u ma da u yɛrɛ la u t'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye nilifɛn d'u ma u man kan ka kɛ bolo kɔfɛ mɔgɔ ye tant que i ma i yɛrɛ valoriser a bɛ gɛlɛya i ka taa ɲɛ complexe kan ka bɔ bɛɛ la an ye o ladili d'u ma ani ka fu ɲɛna an ka taabolo an b'a fɛ baara ka kɛ cogo min na nin ɲinɛ san kɔnɔ o kɛra jamaba ye ani an nisɔndiyara parce que aw tun bɛ yan nɔ a y'a ye aw kɛra sɛrɛ ye ani inspecteur fana tun bɛ yan o y'a bɛɛ ye san o san an bɛ togo de kɛ ka an denmisɛnninw bilasira an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san diya. Ni tun ye Mise Kone ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala min ye kalan dili kalandenw ma ka jiru la k'a fɔ jamana bandiri yɛrɛ ye nin a kɔrɔ ye nin wulikajɔ de kan ka kɛ faso kɔnɔna na jamana de kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na ka se k'o ɲɛfɔ kalanden o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala k'o hakililaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye hali bi kalanta hukumu kɔnɔna na gɛlɛyaw kɔfɛ ko ɲinɛnta in kalan sera ka taa yɔrɔ dɔw la o kɛra nisɔndiyakoba ye Bayi komini kɔnɔna na min y'olu ka sifinnakaw ka ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Jigini na baara in kɛra cogo min na a ye kuma min fɔ o filɛ. École taara an b'a fɔ tare Ala ni ce jamana ɲɛmɔgɔw o de kɛ denmansaw fana olu fana nisɔndiyalen don nin wagati in na fɔ ko denw sera ka école taga sira minɛ koba ye bawo dɔnni ɲini o ɲɔgɔn tɛ nka anw minnu bɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni écolisow datugulen don a kɔni vraiment nisɔndiyaba tɛ anw fɛ barisa an y'a ye k'a fɔ san 5 écolisow datugulen don fɛɛrɛ si tɛ ka tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yen fɛɛrɛ si tɛ ka tigɛ école terilakaw fɛ yen
ani denmisɛnninw yɛrɛ terilakaw fɛ yen fɛɛrɛ si tɛ ka tigɛ walasa ni denmisɛnnin n'u ka kalanko tiɲɛnen don san 5 bɔɲɔgɔnko walasa ka se au moins dɔɔni fitinin ka se ka ɲini ka d'u ma n'o fɛɛrɛ tɛ ka tigɛ ni denmisɛnninw bilalen bɛ u yɛrɛ kunfɛ yen a kɔni jigilatigɛ ko don o denmansaw ma jigilatigɛ ko don o yɔrɔ masina yɛrɛ ma bawo yɔrɔ ni kalan tɛ yen i ka da la k'a fɔ o yɔrɔ tomo de do dɔn donc ni an ka yɔrɔ yɛrɛ jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ n'i ye kalan taabolo jateminɛ kalanbaliya kun a baden de bɛ yen a caman de bɛ yen kɛmɛsigi o kɛmɛsigi b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu kun ye kalan faamuya ka kalan nafa dɔn ka kalan yɛrɛ kɛ a tɛ tɛmɛ 10 kan 90 bɛɛ o bɛɛ fililen don o y'a sɔrɔ école kun dayɛlɛlen don ni école datugura sisan o tɔ bɛna kɛ cogo di o temps yɛrɛ tɛna bin ji la wa donc vraiment an bɛ welewelema da de kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɔgɔn ma o k'a lajɛ wagatiw tɛmɛna san 2000 ani san 21 dɔgɔnɔ sifinw ka tɔn dɔ kun bɛ yen tɔn 50 bu ɲɔgɔn k'o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba ye n'u b'a fɔ collectif des associations des jeunes du pays de Gao olu kun ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ o fɛɛrɛ ye jumɛn ye k'a lajɛ denmisɛnninw minnu kun ka école janyana kosɛbɛ ka daminɛ 7e année ka na se 9e année ma ka olu lajɛ fɔlɔ dɔgɔnɔ cercle 4 dugu cercle 4 na n'o ye Bankasi ni Koro Bandiagara ani Douanja ka se ka u lasago yɔrɔ dɔ au moins kalo 6 kalan ɲɛnaman k'u kun ka bɛn ni minnu bɛ examen salle kɔnɔ olu bɛ se ka examen kɛ cogo minnu yɛrɛ tɛ examen salle kɔnɔ olu bɛ se ka passer ka taa sanfɛ classe la cogo min na o 2021 kɔrɔ kɔni kɛra sababu ye Bankasi mara ani Koro an sera ka kɛ yen Bandiagara an ma se ka ɲɛsi sɔrɔ a denmisɛnninw taara min an ma se ka dɔn Douanja c'est pareil an taara an yɛrɛ ni académie mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye mais malheureusement a ma se ka kɛ yen mais a kɔni kɛra Koro ani Bankasi wa a ye nɔ belebele bɔ Bankasi n'i y'a jateminɛ minnu kun bɛ defu niveau la mɔgɔ 124 bɔɲɔgɔnko olu sera ka defu sɔrɔ o kɔnɔna na ka taa an b'a o ye tare o de hukumu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ la o fana fɛɛrɛ dɔ ye min bɛ na se ka kɛ sababu ye ka kɛ fiɲɛbɔda ye ni denmisɛnninw ma walasa u ka hakɛ n'u ye kalan ye o kana na se ka lanɔgɔ cogo min na ni tu ye Mamadu Jigire Bayi commune kɔnɔna na kuma tɛ dɔwɛrɛ ye kalanta jamana kɔnɔna na o ye nisɔndiyakoba ye jamana ɲɛmaaw bɛ fo walanta la nka olu fɛ yen gɛlɛya b'a la yɔrɔ caman na k'o sɔrɔ kɛ san caman kalanso dɔw datugulen don o kalanso minnu datugulen don o kalandenw b'a kɛ cogo di wulikajɔ de kan ka kɛ hali bi ka dɔ fara kɛtaw ka sago kalan bɛ se ka yakuba cogo min na o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɛta ye kalan sira kan an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ garabali minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu wulila a yirala k'a fɔ ko garabali minnu wulila olu bɛ taa fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya cathédrale de fɔra ani Sanangɔrɔba ani Zantigila min ye minnu wulila olu y'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ yɛrɛ min bɛ ka fɔ cathédrale la n'o tun bɛ taa hectare 10 hakɛ la 50 na ɲari ko an bɛ don min na ko bi ko a tɔ yɛrɛ ti tari 10 bɔ yɛrɛ k'o sɔrɔ a bɛ ka fɔ k'olu ka taa yɔrɔ min na dɛ u taara sɔrɔ o yɔrɔw fana feerelen don maaw bɛ ka so jɔ a fanba bɛɛ lajɛlen la yalima maaw bɛ se ka bɔ cogo di dugu kɔnɔ k'a fɔ k'u ka bɔ ni baganw ye mɔgɔw cɛra ka tila ka taa sigi o yɔrɔ kelen in fana na ko kɛnɛ yɛrɛ tɛ fiyewu u taara ka t'u ɲɛda kɛnɛ ka dɔgɔ fura tɛmɛnen na garibaliw la min ka dɔn ka fɔ ka maa ɲɛma dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Modibo Gindo la baara in kɛra cogo min ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bɛ garabali fɔlɔ min wuli n'o ye communicati Lafiyabugu kɔda garabali ani Jelibugu ani Sanfili u ko o garabali ninnu ka taa cathédrale la cathédrale ani cathédrale ɲɛmɔgɔ sigira an kumara minisiri caman yɛrɛ bɔra yen nɔ ka taa siti lajɛ kati garabali ɲɛmɔgɔ k'u ma papiye kan kati kan ka baara kɛ hectare 57 de kan hectare 57 in bi na kati bɛ ka baara kɛ min kan a tɛ hectare 10 bɔ hectare 8 ani tila mɛ ni o hectare 57 in bɛɛ seginna kati ma garabali 3 minnu wulila n'a fɔra k'olu ka taa cathédrale la olu place bɛ sɔrɔ yen sisan baara bɛ ka kɛ hectare min kan a tɛ hectare 10 bɔ n'a fɔra ko ka garabali 3 lata ye garabali 1 yɛrɛ b'o fa o tɔ fa ka fara kati sugu kan 1 filanan ye mun ye kati sugu ye dɔgɔ sugu de ye i n'a fɔ marché hebdomadaire kati sugu bɛ komi angoro tayɔrɔ angoro feere yɔrɔ ne taara o ni détail feerelaw sigi ɲɔgɔn kan yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'o la mais komi an y'a yir'u la k'a fɔ jamana ko de don wa an ma ban jamana ta ma fɛnɛ mais kow k'a lajɛ ni hakili ye hectare 57 min bɛ cathédrale bolo n'o seginna a bɛ se ka jate minɛ yɔrɔ kɔrɔ minnu bɛ yen olu bɛ kɛ angoro kɛyɔrɔ ye maintenant yɔrɔ kura ninnu bɛ aménager détaillikɛlaw b'u sigi yen yɔrɔ la o baara ma kɛ mais wuliliw kɛra mɔgɔw gulonnen don sanni dugu cɛ de minnu sera k'u dɛn yɔrɔ dɔw la olu y'u dɛn yɔrɔ dɔw la minnu sera ka taa olu taara hali yen yɛrɛ sigiyɔrɔ ko kɛlen bɛ problème ye fɔlɔ sabu ka d'a kan a fɔra ko ka yɔrɔ min segin cathédrale ma o yɔrɔ ma se ka segin cathédrale ma hali samedi tɛmɛlen an kɔrɔ an n'an ka interprofession président an bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ sow bɛ ka jɔ sojɔlaw ma u ka sojɔ dabila yɛrɛ so baarakɛlaw m'u ka so baara dabila k'a f'i ɲɛna dɔrɔn
cathédrale bɛɛ feerelen don a bɛɛ jɔjɔlen don sow la bagan dun a fɔra ko ka bagan bɔ mɔgɔw cɛla de ka taa n'u ye kɛrɛfɛla la ni ye bagan baara yɔrɔ ye ni sow taara o sɔrɔ yen nɔ baganw bɛ se ka taa bila o sow cɛla yen tugun o gɛlɛya b'an kan gɛlɛya filanan bɛna kɛ mun ye angoro feerelaw ani détail feerelaw n'i y'olu sigi ɲɔgɔn kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye détail feerelaw de salen parce que mɔgɔ si tɛna angoro to yen ka taa détail san tuguni e mago b'i ka denkundi sagani kelen na e mago b'i ka saraka misi kelen na e mago b'i ka kɔɲɔ misini kelen na e ka kan k'a san i kɛrɛfɛ yan mais sisan f'i ka wuli 35 km à 40 km ka o boli aller retour à peu près 80 km ka o boli ka taa san ka na n'i y'a jateminɛ a bɛ dɔ fara sogo prix kan a bɛ dɔ fara dépense kan bon ni dépense cayara dɔrɔn jagoya don sogo prix bɛ yɛlɛ. ni tun ye Modibo Gindo ni tun yali kɛ garabali baarakɛla don kuma tɛ dɔ ye bi a bɛ ka fu ka wuli ka taa yɔrɔ min na n'i ye jateminɛ ko labɛn kɔni a lasabatilen tɛ wa kɛnɛ ko yɛrɛ kɛnɛ min bɛ yen n'o kun fɔra maaw ye o kɛnɛ fɛnta min tun bɛ yen ko caman bɛ yen o jɔlen don o la ka ban o caman bɛ yen e ka dɔn o tɛ a fɔra cogo min na a to hukumu kɔnɔna na kuma tɛ dɔ ye wulikajɔ minnu bɛ sen na bi hali bi a ko ka ɲini ji ɲamajɔlen na an bɛ dugawu kɛ min dakari jamana yara bɛɛ la ala k'o sabati n'an bɔra ye da la dumuni fɛnw olu sɔngɔ bilama an b'a lɔn k'a fɔ a bɛ ka yɛlɛ nka nin waati laban nin kɔnɔna na ko min ye dɔ bɛ ka dɔ bɔ dɔw fana sɔngɔ na n'o dɔ ye gamiyaka ye n'o ye malo ye kunnafoniw na ko dɔrɔmɛ 10 k'o bɔra ale sɔngɔ na jɛkuluba min n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ da la dumuniw olu yɛrɛ maaw bɛ se ka balo cogo min na lafiya kɔnɔna na o n'o ye vie chère ye olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa ɲɛɲiniw kɛ u ka ɲɛɲiniw kɔfɛ k'olu ye jateminɛ minnu kɛ u bɔra ni k'olu ɲɛ fana k'o sɛbɛnniw kɛ ka di jamana ɲɛmaaw ma yaasa k'o pratique de ma kulu ɲɛma Mariam Kone baara in kɛra fɛ cogo di an ka lamɛn. Suman gɛlɛyara ɲinan kojugu suman bɛɛ k'a daminɛ malo saɲɔ keninge ani sɔ a bɛɛ de gɛlɛyara ɲinan parce que an bɛ kun mun fɔ a la o kun fɔlɔfɔlɔ ye gouvernement yɛrɛ ma cɛsiri kɛ ka fɛnw labila kun filanan ye jizonba min wulila ɲinan kun sabanan fana mɔgɔ caman wulila ka b'u ka sɛnɛkɛdagaw la bagabagalikɛlaw fɛ donc o y'a to gouvernement yɛrɛ ma se ka fɛɛrɛ foyi tigɛ min b'a to an ka sumanw bɛ nɔgɔya an ka jateminɛ la gamiya ka malo min bɛ dilan an fɛ yan yɛrɛ u bɛ ka feere 130 an ye dɔgɔkun tɛmɛlen na parce que sibiri o sibiri Front Populaire contre la vie chère bɛ taa sugu ni fɛnw na an bɛ taa prix ɲininkali kɛ k'a da dɔn pour que n'an bɛ mun proposer gouvernement an k'o proposer an y'a sɔrɔ tan kɔni bɔra gamiya ka dɔrɔn na o bɛ 120 na hali o 120 ka gɛlɛn maliyɛn bolo bi sɔ kilo kelen bɛ feere bi 200 o ye Mali ta ye dɛ min tɛ bɔ Mali la dɔw bɛ u b'a fɔ ma ko bɔ Cotonou ou bien Lomé o ye sɔkisɛ kumaba dɔ ye a bɛ fɔ 220 de a bɛɛ da gɛlɛyara ɲɔ o kuma tɛ se ka fɔ ka wuli ka ɲɛbila baaraw kɛ pour que san wɛrɛ ta an kana bila nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ anw ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen pour que fɛnw da ka nɔgɔya tuma caman ka sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔma don walasa u ka sɛnɛ u ka caman sɛnɛ kɛra ka sira ka kɛ yɔrɔ minnu na ɲinan ka taa olu kɔkɔrɔma don k'u kɔkɔrɔma don ni nɔgɔw ye k'u kɔkɔrɔma don ni sɛnɛ fɛɛrɛ kuraw ye ka tila k'u kɔkɔrɔma don ni tigɛliw ye ɲɔtigɛw ni malo tigɛ ni sɛnɛfɛnw mana mɔ k'u kɔkɔrɔma don n'o ye ka sɔrɔ ka a bila jiginɛw kɔnɔ ka ɲɛ u bɛ min feere u b'o feere a tɔ bɛ mara. e tun ye Mariam Kone jɛkuluba min n'a wele ko Front Populaire contre la vie chère o ɲɛma don kuma tɛ dɔrɔn olu ka jɛkulu ka wulikajɔw kɛ sango bi an ka jamana kɔnɔ na ko min ye dun ka fa ye bunadamadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya balo ko ɲuman yɛrɛ sera ka cogo min na o ye wulikajɔ o jɛkulu in ka wulikajɔ kunbɛ an bɛ dugawu kɛ min dakari jamana yara bɛɛ ala k'o sabati n'an bɔra ye k'aw ladɔn k'a fɔ livre dɔ n'o ye gafe kura dɔ ye o bilala sen kan o gafe in tɛ dɔ ye dɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ na wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaden a ka cɛsiri a n'o kɔfɛ sifinnakaw olu yɛrɛ k'a dɔn Mali ye mun ye u kan ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ ka ɲɛsin Maliko ma o ye gafe in o y'a sɛbɛnbaa hakilila ye o baara min n'i y'a sɔrɔ u bɔra ka gafe in yɛrɛ bilali sen kan a sababuba n'i y'a sɔrɔ maa min kɛra sababu ye o ye Mohamed Sogodogo baara in kɛra cogo min na a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw y'a ɲɛ kɔrɔ an ka lamɛn. Lajɛ in kɛ kun ye ka livre de présenter mun bɛ tali kɛ baaradege kalan kan k'a jira k'a fɔ ko an bɛ école ninnu dɔn kɔrɔlen donc n'an tilal'o la i b'a sɔrɔ an caman bɛ yen nɔ mun tɛ baara sɔrɔ donc i b'a sɔrɔ o baara sɔrɔbaliya fana bɛ bɔ an ye kalan mun kɛ o tɛ tali kɛ cakɛdaw la minnu bɛ o opportunitéw di an ma maintenant ni hakilina in nana ka se ka a jira bɛɛ la k'a fɔ ko baaradege kalan
comme a tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na an bɛ baara de degi a kɔnɔna la o baara dege kɔnɔna la u bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka opportunitéw la c'est à dire mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ cakɛda minnu na u bɛ tali k'o kɔnɔnaw la donc a ka ca ala fɛ ni an sera k'o ɲɛdɔn an bɛ se ka donyɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔna la donyɔrɔ bɛ se ka kɛ fo sigiyɔrɔma 2 n'a ka d'an ye an yɛrɛ bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye n'a ka d'an ye an bɛ baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo o kɔnɔna la donc o de nana ni gafe in sababu ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ a kɔnɔna la o ye ka a yira ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko u b'a dɔn ka ban mais u k'a lajɛ ka a don ba la donc k'a don ba la k'u ɲɛsin a ma k'a yira k'a fɔ ko seconde chance tɛ mais k'a yira k'a fɔ ko opportunité bɛ yen nɔ mun b'a to ni mɔgɔ bɛ se ka baara sɔrɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi na État kan ka o yɔrɔ lajɛ décideur kan k'o yɔrɔ lajɛ filanan fana ye mun ye k'a yira k'a fɔ sifinnakaw ye ko baara lankolon tɛ yen nɔ quoi donc baara bɛɛ baara wa kalan bɛɛ kalan bon kalan nafa ye dɔnniya ye ani dɔnniya kɔfɛ sɔrɔ donc an ka se ka sɔrɔw kɛ ka se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ta ni tu ye Mohamed Sogodogo ni tu ye ale kaɲɛ ye a fɔra cogo min na baarako sango bi sifinnakaw an ka jamana kɔnɔna na baarako bɛ se ka yakuba cogo min na o y'a kunba de ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Iba Abdurahman o kulu n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɛma n'o ye Sheikh Elhadji Mama Komo ale ka jɛkuluba u bɛ wulikajɔ kɛ kalo kalo ka kuranɛ kalanba dɔ kɛ san mun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na kalo kalo k'a tila ni mawuludu sera ka wajulibaw sigi ka tila ka kuranɛ kalanbaw kɛ mawulud ni mawuludenw ni nka san kɔnɔ na u b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ mawuludenw ni mana k'u fɛ ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen u ye kuranɛ fɛn fɛn kalan k'a bɛɛ lajɛlen dugawuba ta don kelen ka deliba kɛ jamana ye ka wajuliw ka kɛnɛ ka kuranɛ kalan ka sarakabaw bɔ min bɛ kɛ jamana a bɛ kɛ u fɛ san o san ɲinɛta in o baara sigilen b'u fɛ sen kan ni ala sɔnna ma karidenw n'o ye dimanche nata in ye a baara bɛna kɛ a yɛrɛ ka yɔrɔ la Muntugu la n'i y'a sɔrɔ n'i bɛ taa Muntugu la i kɛlen kɔfɛ ka Jalakɔrɔbugu sira in minɛ ka taa i taatɔ la Sinɔkuru yɔrɔ la i bɛna jama ye a yɛrɛ ka yɔrɔ la Seko yɛrɛ ka yɔrɔ la nin baara in bɛna kɛ cogo di u bɛ dugawu kalanbaw k'a la ani kalanden minnu ye kuranɛ jigin olu bɛɛ lajɛlen bɛna ye a ko sen fɛ ni ala sɔnna o kuranɛ kalanw olu ɲɛnajɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a sen fɛ dimanche tɛli fana ko baara in bɛna kɛ kuran ye munnaw bɛ ni hakilila ninnu sigi sen kan an ɲininkali k'a yɛrɛ la a yɛrɛ ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Alhaji Saki Mama Komu ka bɔ Jalakɔrɔbugu Muntugula sirafara la san kɔnɔ kalo kalo an bɛ kuranɛ jigin a kɔnɔ o bɛ bɛn kuranɛ kalan ko 12 de ma duwawu in yɛrɛ dabɔra min kama an ye mawuludu wajulu min kɛ ka denkundi wajulu kɛ an ye ŋaniya siri ka maliyɛn bɛɛ wele an ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu in kalan alakira bangeni nusɔdiya an k'an ka jamana yira ala la min b'a to jamana bɛ se ka lafiya an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ bɛ se ka ban min b'a to diɲɛ alisilama jamanaw a bɛɛ ka lafiya o kɛrɛnkɛrɛnnen don an bolo ka maliyɛn bɛɛ wele Abulayi duwawu jaabi b'a kɛnɛ kan koyi maaba caman faaman caman an y'u wele ko ba caman o b'a kɛnɛ kan ne yɛrɛ ka kalanden caman o ye kuranɛ jigi kɛ o fana bɛna kɛ ko in kɔnɔ o baaraba ninnu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ fɛn minnu kɛ o la inshallah an b'a ɲini diɲɛ alisilamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ an ye bɛɛ lajɛlen wele an ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ an ka jamana ye jumasi nata a bɛ kɛ o don de n'o o ye le 10 inshallah ko ba caman b'a kɔnɔ duwawu b'a kɔnɔ wajuliw fana kɛlen don a ko in kɔnɔ an b'a a jigiya n'an farala ɲɔgɔn kan an ka hajuw k'u yira ala la an ka faamaw ka duwawu k'u ye ka duwawu kɛ maliyɛn den bɛɛ min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔfɛ k'a bɛɛ magoɲa yira ala la sabula ala kira kanu kɛnɛ o ye kɛnɛba de ye alikuranɛ kɛnɛ o ye kɛnɛba de ye ni silamɛ ɲumanw ni nin maabɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taa duwawu kɛ o ye duwawu jaabi kɛnɛ de ye jumasi nata an kɔrɔ de don baaraw bɛ daminɛ seli fana waati ka taa se lansara selilen kɔfɛ an bɛ duwawu kɛ silamɛya sankɔrɔta la ani jamana yɛrɛ basigi o de hami b'an na kosɛbɛ an teri faamaw n'an n'olu fana kuma na o bɛ min gɛlɛya ma jamana basigili ko kuma o kɛrɛnkɛrɛnnen don kɛnɛ in kan kosɛbɛ min b'a to jamana in bɛ basigi o y'a ŋaniya fɔlɔ ye min b'a la inshallah a bɛ kɛ ne yɛrɛ ka duba la Muntugu la a kɛyɔrɔ kɔrɔ la maa bɛ ne ka yɔrɔ dɔn Muntugula sira in kan chinois usine min bɛ yen ni sira in dɔrɔn an ka misiri kɛnɛba a bɛna kɛ yen de inshallah ni maa min sera Jalakɔrɔbugu ka Muntugula sira fara minɛ k'i tilen ka taa chinois ka yɔrɔ bi gosi fɛ
ne ka yɔrɔ o be droite fɛ ni yɛrɛ ye ɲiningani tigɛ ko mama komu ka yɔrɔ fililen tɛ yani ka se Muntugula dugu kɔnɔ dɔrɔn ne ka yɔrɔ bi droite fɛ quoi inshallah a bɛ kɛ o yɔrɔ in de la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ye nin kuma in mɛn n'u bɛna o sen ta ka na an bɛ dugawu k'u ye ala k'u ɲuman se an ma kɛnɛ kɔnɔ ala ka jamana basigi ala k'an bɛn kelen ma allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa sallim ya rabbi ala ka dugawu minɛ mama komo a fɔra cogo min na kɛnɛ a kɔrɔ kama a bonya kama jamana in basigi kuma fanba bɛɛ de y'o ye ka dugawu k'an ka Mali ye kunu ni bi ka dugawu kɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen sango alisalama jamanaw basigi bɛ na cogo min na an bɛ se ka kɛ jamana in ka se k'a jabɔ cogo min na dugawu k'o tɛ dɛsɛ fɛn na n'o fɔlen don alisalamaya kɔnɔna na k'o gɛlɛya dugawu kalan in kɔrɔ y'o ye a dugawu kalan san caman minnu bɛ seeraw de ka fulu bɛ taa kɛnɛ kan ka se k'u ka u haminankow la don nataw kɔnɔ na ala b'a jaabi ni ala sɔnna Muntugulakaw fɛ yen nin dɔgɔfɔlen an yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan kari don ni ala sɔnna nɛgɛ kanɲɛ 14 n'o ye seli fana ye ka daminɛ o la ka taa se fo lazara mana sela baaraw kun bɛ cɛ ni ala sɔnna ma dugawu fɛn bɛna k'a kɔnɔna na n'a bɛlɛgɛlen tɛ dɔrɔn jamana in basigi ni jamana in lafiya ya rabbi ala k'o sabati n'an bɔra ye musolakaw ka jɛkulu dɔ bɛ n'a wele ko kafɛl o jɛkulu in a ka baara tɛ dɔ yɛrɛ ka wulikajɔw ka musolakaw k'olu dɛmɛ u ka ɲɛta sabati la a bɛ k'o baaraw sigi sen kan Mali fantan 4 bɛlɛgɛlen dɔ fɛ o y'u ka hakila de kulu in yɛrɛ wula ka taa communiqué kɔnɔna na tɔgɔfɛn tɛmɛnen na ka se k'u ka bureau sigi baaraw de k'o sigi sen kan ye kafɛl yɛrɛ ɲɛmaaba ka taa se communiqué ɲɛmaa ma olu ye kuma minnu fɔ nisɔndiyala an ka lamɛn. Ne tɔgɔ madame Jara Hadja Ɲami Mariam Fofana kafɛl présidente nationale de NEI. kafɛl est cadre de concertation et d'action des femmes leaders du Mali. An sigira nin y'a san 3 ye an sigili ni sisan cɛ an ye maaba 2 former. Laɲini min bɛ kafɛl fɛ c'est que ka an musoɲɔgɔnw jukɔrɔma dondo minnu mago bɛ a la se tɛ minnu ye ka u dɛmɛ cogo min na kɛnyɛrɛ baara bɛ se ka sabati. An nana baara min kɛ bi Bamako sigida 4 na o ye ka olu ka bureau sigi quartier hakɛ min bɛ sigida 4 na olu musow bɛɛ de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ko kafɛl bureau. Sigida 4 na halisa minnu bɛ bureau la minnu tɛ bureau la kafɛl tɛ politiki tɔn ye. kafɛl ye tɔn min ye ale bɛ fɛ ka musow fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka baara kɛ ka an jɔyɔrɔ fa jamana kɔnɔ. Donc o kɔnɔna na u ka weleweleda muso ɲɔgɔn minnu bɛ kafɛl commune 4 la u ka bɔ a kalama u ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa jɛ ka baara bɛ sabati cogo min na commune 4 kɔnɔ. Ne ye madame Kone Saran Kaba ye ne ye kafɛl coordinatrice commune 4 la. An ka bureau sigira bi ne nisɔndiyara kojugu. Ni ko ɲagaribagatɔ ka tasuma fɛ n'a nunji ma faga ɲɛji b'a faga. An ka bureau sigira bi nisɔndiya min na musow bɔra musow y'a yira k'a fɔ ko baara ka d'u ye baara jumɛn don o ye réseau baaraw ye. Réseau baaraw fana sigilen don mun kama a sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na musow ka développement n'u ka émergence de kama n'u ka ɲɛtaga ye u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye. Ne ka bureau sigira bureau tun kan ka composé ni 21 membres de mais musow bɔra de a ka ca ni muso 50 ye u bɛɛ nana mais minnu bɛ bureau kɔnɔ minnu t'a kɔnɔ an bɛɛ de nana k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ musow tɔw nana ka na an accompagner la vraiment a diyara an ye an bɛ foli kɛ an ka présidente ba yɛrɛ n'o ye madame Jara Hadja Ɲɛmɛ fana ye a ka cɛsiri la parce que n'i y'a mɛn jɔnni kunna de a fɔ sababu ɲuman n'i y'a mɛn ɲɔgɔn doniba t'a la tɛ ɲumaga ɲuman de b'i la ale de y'anw ɲumaga ɲuman ye parce que réseau ninnu diya ye mun ye an ka se ka dɛmɛbagaw sɔrɔ minnu bɛna an ka réseau kɔnɔ ka musow former an y'a ye an ka présidente ɲumanba n'o ye madame Jara Hadja Ɲɛmɛ Fofana ye a cɛsirilen don la halisa a bɔra Turki a bɛ taa ni Ethiopie fana a bɛ ka dɛmɛbagaw ɲini diɲɛ fantan 4 bɛɛ la ka na n'a ye kafɛl réseau kɔnɔ pour que musow bɛ se ka baara kɛ pour que musow bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ pour que musow bɛ se ka k'u yɛrɛ ni tu ye kafɛl min y'a présidente ba ye ka taa se communiqué ta ma u y'a fɔ cogo min na kafɛl n'a ka baara kun tɛ dɔ wɛrɛ ɲɛta sabatili ka ɲɛsin musolakaw ma ala k'a tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye commune 5 kɔnɔ n'o ye Bamakɔ commune 5 ye olu ye wulikajɔ dɔw sigi sen kan ka se ka maa minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsen bɛ k'u yɛrɛ ma ka se ka kunnafoniw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka se k'u kalan u bɛ se ka kunnafoniw cari cogo min na ɲɛta yɛrɛ sabati la sango marabolo kan commune kan o kɛra wulikajɔ in o kɛra kunba de a sen fɛ min ye Bakari Nomori Kulubali ale ye kuma min fɔ kɛnɛ ka o filɛ. Projet bɛ baara kɛ hygiène et assainissement bɛ se ka an ka sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 5 kɔnɔna na bi baara in kun ye ka media baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɔnniya d'u ma dɔnniya min bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ se ka messages passer ka kunnafoniw di an ka gakɔnɔnaw na cogo min na u ka se k'a dɔn nafa min bɛ jɛlenya la an ka gawo kɔnɔna na cogo min na u ka se k'o baara ninnu lawaleya u ka sigida la parce que an la kɔlɔsi pour que yɛlɛma ka se ka na donc fɔ an ka se ka kunnafoni ɲumanw di kunnafoni ɲuman dibaga olu ye media baarakɛlaw ye bi bi in na an
bibi an bɛ taalen an nisɔndiyalen bɛ taa ka sabu kɛ an y'a santi non seulement mɔgɔw u nana joona en même temps u ka ɲininkaliw n'u ka contribution o bɛɛ kɛra sababu ye fɛn min b'a jira ko baara in ka d'u ye an b'a jigiya fɛnɛ ni baara in banna cogo min na u bɛ se k'an dɛmɛ ka se ka an ka gaw kunnafoni cogo min na u bɛ se ka baara ɲuman kɛ ka sanga ni projet in ka ɲɛ tuguni. Ni tun ye Bakari Numori Kulubali ni tun y'ale kan ye sango kɛrɛnkɛrɛnnena communiqué in kɔnɔna na u ka fara ɲɔgɔn in tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka wulikajɔw kɛ ka se ka maaw lakalan ka maaw lakɔkɔ u bɛ se ka kunnafoni di cogo min na diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na u ka mara kɔnɔ o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ jɛkulu min n'a wele ko association Joliden olu ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔw kɛ association Joli olu ye wulikajɔw kɛ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔw ni k'olu sigi sen kan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka dɛmɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛmɛ min n'an o kalo yɛrɛ n'an bɔra o kɔnɔ na hali bi n'o kow bɛ sen na k'a kɛ ka sanga n'o ye falajɛkaw fɛ yen kiliniki dɔ kɔnɔ na ka se k'i ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw min ye tension banaw a n'an balakaw ka bana dɔw ka se k'i ka dɔn ka lajɛliw ni wulikajɔw ta ka ɲɛsin olu ma k'a baara kɛ baara in sɔngɔ t'a la baara min bɛ yen n'u y'a kɛ k'a kɛ ka maaw lafiya u ka sigida kɔnɔ na kolo in ɲɛma Alu Badara Tarawele baara in kun ye fɛn jumɛn ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Komi bɛɛ b'a dɔn octobre kalo o ye den kɛrɛfɛli ni musow ka bon bana kalo ye o hukumu kɔnɔna la komi kiliniki yɛrɛ bɛ quartier kɔnɔ an n'olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka don kelen kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin o bana ninnu ma musow ani cɛkɔrɔbaw ni hali denmisɛnninw ye parce que tension ni diabète ninnu bɛɛ b'a dɔn ko musokɔrɔba bana dɔrɔn tɛ an bɛ don min na i ko bi nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye baara la ka ɲɛsin kɛnɛya ma n'o tɛ fɛn tɔw la i n'a fɔ assainissement ale ni sécurité ko la an ye baara damadɔni kɛ ka ɲɛsin olu fana ma mais santé kɛnɛya kɛlɛli kama nin ye o activité fɔlɔ ye ninnu kɔfɛ laɲini min bɛ yen sensibilisation halisa kɛnɛya kama mɔgɔw ka continuer dépistage sɛgɛsɛgɛliw fɛ halisa ka ɲɛsin u ka bon kɛlɛli dɔrɔn tɛ hali bana wɛrɛw hukumu kɔnɔna la o laɲini b'an fɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye an kɔni bɛ mun ɲini dɔrɔn mɔgɔ kelen tɛ se ko la donc bɛɛ ka jɛ ka fara an kan komi halisa an ma falajɛ bɛɛ labɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye halisa ka se ka sigida in jɔ kɛrɛnkɛrɛnya la ka kiliniki mɔgɔw wɛrɛ k'u fo ka foli d'u ma k'u wale ɲuman dɔn u ka baara in na komi a bɛ ka kɛ gratuit sarali t'a la. Ni tun ye Alu Badara Tarawele ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na nin jɛkulu in u ye nin baara min sigi sen kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka se ka maaw lafiya sigida kɔnɔna na o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka n'a kila ni kolo yakubaya n'an bɔra ye yafa maaw b'a fɔ ko yafa ka ɲi dɔw bɛ yen n'olu b'a fɔ ko yafa n'a kɛra maa ka yafa o ye tiɲɛ ye nka ka tila ka ko k'i la ka taa ni ka segin yafa yɛrɛ ye mun de ye maa dɔ b'o hakili de yafa kan an ka maa dɔw lamɛn. yafa yɛrɛ kɔni n'o ma fɛn o fɛn banjogo t'o la yafa bɛ ko bɛɛ ban. a vrai dire ne bɛ yafa n'i ye kojugu sugu o sugu kɛ ne la n'an y'a kuma kɛ k'a ban o ne ta bannen ye nɔ a tɛ to n kɔnɔ tuguni quoi. yafa bɛ kɛ ni tagasegin tɛ kɛ a ko kan ka segin a ka siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba o ko tɛ ban yafa bɛ jɔ dɛ parce que ko hakɛ de b'a la muɲu ka muɲu hakɛ de bɛ muɲu na. ni tun ye maa dɔw kan ye halisa yafa yɛrɛ min ka dɔn k'a fɔ Fadenga Keyita ale ɲininikɛla ye yafa yɛrɛ mun de maa kan ka kɛ cogo di ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. fɛn bɛɛ bɛ se ka yafa et puis n bɛ se k'a fɔ fana fɛn bɛɛ fana kan ka yafa mais a ma yafali ma nɔgɔn dɛ parce que diɲɛlatigɛ ko o ko n'a ma ɲa k'a fɔ ko Ala ye e de dan ka ban n'i y'a ye i b'a fɔ k'i bɛ yafa gɛlɛya dɔ don i ni dɔ cɛ gɛlɛya bɛ don i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taga se yafa deli ma o y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ni jɛra ko de ma o y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ de i y'a dɔn a tigilamɔgɔ sababu dɔ de y'a to aw ye ɲɔgɔn dɔn ka ko kɛ ɲɔgɔn bolo yanni ka to a ka bila ɲɔgɔn na an ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔ an bɛ zanda dɔ mɛn k'a fɔ ko subaga bɛ ɲina ko mɛ ko min den dunna k'o tɛ ɲina. e tun ye Fadenga Keyita ni tun y'ale k'ale ɲinikɛla ye diinɛ hukumu kɔnɔna na an balima kerecɛnnakaw olu ka passer n'i y'a sɔrɔ bɛ taa ale ka général la Zala ale ko yafa ka ɲi i n'a fɔ a bɛ ɲini cogo min na fɛ ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. an bɛ se ka a lajɛ Yezu Krista yɛrɛ balo cogo la ale min ma kojugu si kɛ u y'a minɛ k'a faga kura jiri sanfɛ ani sani a ka nin bila a ye a fa Ala deli baba Ala e ka yafa u ma ka tugu u bɛ min kɛ u tɛ o dɔn o ye yafa kɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye ani don dɔ kalandenw ye Yezu Krista yɛrɛ ɲininka Matisenu ka évangile kɔnɔ ko karamɔgɔ anw kan ka yafa fo siɲɛ joli siɲɛ 7 wa Yezu ko ayi ne t'a fɔ aw ye ko siɲɛ 7 mais siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 7 kuma kɔrɔman don nka dɔw bɛ se ka olu jate minɛ k'a fɔ n'i ye yafa di ka se ni siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 7 ma n'a tigi donna i gasi la i man ka yafa a ma bilen nka o faamuyali tɛ ka jira an na ko an kan ka yafa an kɔnɔyabagaw ma. an balima kerecɛnnakaw hukumu kɔnɔna na nin tun ye général da Zala ni tun y'ale kan ye min ka dɔn ka fɔ hali bi alisilamaya la yafa yɛrɛ mun de don
ayin ne be cogo di yafa kan ka kɛ cogo di mi imam Hamidu Jalo ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Alakira sallallahu alaihi wasallam tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye min ma d'a kan, nɛnni tɛ nɛnni ye min ma d'a kan, juguya tɛ juguya ye min ma d'a kan, nka kira ka ɲɛnamaya bɛɛ a n'a sigiɲɔgɔn wo a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw wo a n'a balimaw wo maa o maa ni e kun ye juguman ta ka Alakira sɛgɛrɛ Alakira bɛ ɲuman de ta k'i sɛgɛrɛ. Ala ko est-ce que ɲuman ni juguman est-ce que olu bɛ kaɲa? Ayi o tɛ kaɲa. Ala ko idfa billati hiya ahsan. Ni maa ye juguman kɛ e la juguman in a kunbɛn ni ɲumanya ye. Ni tun ye Imam Hamidu Jalo ni tun ale ka ɲi kuma cɛ dɔ ye diinɛ anw ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen anw fɛ laadala bamanan diinɛ sira kan yafa yɛrɛ de ka ɲi kojugu maaw b'a fɔ cogo min na a ka gɛlɛn dɛ nka yafa de ɲɔgɔnɔ tɛ an ka yafa ɲɔgɔn n'o kɛra an ka sugu bɛ jagoya kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka yafa se k'an bɛɛ ye wa an b'a ɲini minnu fɛ Ala ka yafa yɛrɛ ka olu yɛrɛ k'a faamuyalikɛbaaw ye ni dɔw bɛ yen olu tɛ yafa fiyewu k'o sababu kɛ ni dɔw bɛ yen Ala m'olu da ɲɛta yɛrɛ kama ni dɔw bɛ yen Ala m'olu dabɔ hinɛ kama foyi t'olu yafa yafa ka ɲi foyi tɛ yafa la ni baraji tɛ fɛn mana gɛlɛya cogo cogo a dɔn anw bɛ kow kɛ Ala la Ala de y'an bɛɛ da an si tɛ min se k'a fɔ ko k'i ka ko bɛ jɛmɛ i ye ko dɔ kɛ Ala la don dɔ la walima fɛn dɔ ma di Ala i y'o kɛ Ala la i bɛ yafa ɲini Ala bɛ tila ka yafa nka i bunadamaden ni senni fila ko ni ne y'a tu n t'a cɛ bilen walima ne n kɛla ka ban ne ti n kale ka wuli ne kɔni y'a fɔ cogo min na a bɛ ten de walima ne ti yafa fiya digira ne na o ye fɛn bɛ yen ni miiri kɔni ani tasi dɔgɔya de b'a se maaw ma n'o tɛ an k'a dɔn bi n'i yafara foyi tɛ min bɛ tɛmɛ yafa kan Ala ka yafa hakilila d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na bi maa minnu bɛ olu bɛ mankutuw kɛ arajow la an ye i ka dɔn k'a fɔ ɲininkali kɛ karamɔgɔ dɔ la an ka lamɛn. Ne ye Alhaji Saki Mama Kumu ye n sigilen bɛ Muntugu la Jalakɔrɔbugu n ka Zawiya la n bɛ baara kɛ yen de. Mama Kumu nin waati in na an ka jamana kɔnɔna na cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ arajow ni televiziyɔn ko ma n'o ye Haki olu y'a yira k'a fɔ fura feereli ko k'a bolo ka arajow la o hakilila min taara e y'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ. Ni fɛn kɛbaa cayara ni tiɲɛniw yera a la jamana faamaw bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ kama ye n'u nana ne nin hakilila ye ne t'a kɔnturu la ni an bɛɛ kɛra tiɲɛ baarakɛlaw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa bɛɛ donna a na wari b'i sɔrɔ a la e ni Ala cɛ min dɔnniya b'i la i b'a dɔn i b'i sinsin o de kan n'i donna fɛn na ko wari bɛ sɔrɔ a la n'i tɛ tiɲɛ kan i bɛ maloya de. n'a fɔra k'a fɔ k'o baara ninnu bolo kɛra yalima aw bɛna se ka baara wɛrɛw sigi sen kan wa. an b'a kɛ adamadenw ka hinɛ de kama mɔriya yɛrɛ kɔnɔ wallahi hali ni nin jɔra a tɛ foyi tiɲɛ ne ye ma indakum yanfadu wa ma indallahi baki n'i ye nin gindo dɔn wallahi i bɛ balo hɛrɛ la i tɛ siri maa la i tɛ nkalon tigɛ maa ye. i ko i tɛ sɔn polisi ma nka anw yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ caman bɛ nin nɔfɛ ko da dɔw b'i bolo da ninnu ye da sugu jumɛn ye. Abulayi o ko ninnu an tɛ olu to yen minnu bɛ se ma yan olu b'a dɔn minnu donna an kan o b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni bolo an k'an da pan o yɔrɔ in kun. an kamana gɔnna famille kana se a la est-ce que dɔnni bɛ jamana in kɔnɔ bilen. wallahi Abulayi danaya min bɛ kan maa kan ka se k'i jaabi dɔnni tɛ se ka ban fiyewu i fila ka da minnu fɔ a bɛɛ ye Ala dugulen tɔgɔ de ye wallahi ne tɛ fɛ k'an da dogo la de dɔnni ye tiɲɛ ye Ala k'an kɛ tiɲɛ baarakɛlaw ye dɔrɔn. gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan kojugu fo mɔgɔw dɔw jigila yɛrɛ tigɛra est-ce que moriya bɛ se ka olu tigiw jigila misali min b'u la k'u bɔ a minɛ kɔnɔ wa. a bɛ fɔ Ala de ma ya samadu wallahi n'i ye jigi sɛmɛ Ala la Ala b'i jigi tu maanifin ka gɛlɛya in kuma dɔ la n'i ma se ka sababu ma o de b'i sɛgɛn n'o tɛ n'i ye maanifin ka ko ɲɛɲini k'a ka sababu ɲini ka Ala togo gosa ye min n'a dolo b'i ta i b'o kɛ a bɛ kɛ de mɔriya siga foyi t'a la. i yɛrɛ k'a fɔ n ye maa dɔw kamana gɔnnen bilasira an y'a ye i tɛ ka sɔn olu ma an ka karamɔgɔ n'i sera k'a yira n'a k'a fɔ olu mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'u jigila misɛnyara hali ni tɔgɔ fɔliw ma k'a la u bɛ bɛn a ma kosɛbɛ kɛ mɔgɔw dalen don an ka kumaw la. Abulayi ne ni e ka nin kuma in n ka maa mago ɲɛta dɔw bɛ kɔfɛ don n'a nata o tigiw yɛrɛ n'a fɔ e ye k'a sɔrɔ ne da tɛ a man kan i k'a fɔ ne ye karisa kɛ tan mɛ an ka jɛ k'a to Ala ma caman bɛ kɔfɛ i bɛ n'u ye. i b'i tuya ka maa dɔw ka mago dilan jamana kɔnɔ na ko ka na wa. ne ka baara kaliwa ka ca la kosɛbɛ minnu bɛ kɔfɛ ne b'a caman dilan ni kaliwa de ye. Abulayi Kulubali i bɛna n don kuma na fardu jabbar Allahu akibar nin tɛ dɛsɛ foyi la barawutu n'i y'o ta diɲɛ maa o maa ye a sɔrɔla diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye barawutu ta ye a mago bɛ min na a b'o sɔrɔ dɛ maaw bolo min t'i ɲɛ k'a kɛ k'a ɲa an y'o caman kɛ. Abulayi Ala tɛ dɛsɛ fɛn na koyi adamaden kana fɛn kɛ min b'i bɔkolo lagosi a bɛ ne maloya de an kalanna dugu min na ani an wulila karamɔgɔ minnu bolo fo k'i sa i tɛ kɛ nkalontigɛla ye. e yɛrɛ i bɛ baara kɛ cogo di. ne bɛ lajɛli kɛ a dungare bɛ n bolo ne b'a kɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la a filɛ nin ye
jamana in bɛɛ la bi a bɛ maa min bolo n m'a fɔ a tɛ yen dɛ mɛ a bɛ ne de bolo bi ne b'a kɛ ni kɔlɔsi ye ne b'a kɛ ni lesikara ye su fɛ ka lɛgɛli kɛ mɔriya tɛ taa f'i k'i ɲɛ ye k'i kɔ ye n'i ye kow lɛgɛ n'i y'a dɔn ne bɛ se ka ko minnu dilan ne bɛ don olu la n b'o kɛ n'i y'a dɔn n tɛ se ka minnu dilan n b'a fɔ an ka sababu tɛ ɲɔgɔn bolo n bɛ sira d'u ma ne bɛ baara kɛ ni hukumu de kɔnɔ. dɔw b'a fɔ danaya bɛ sɔrɔ karamɔgɔ minnu kan u ka wariw ka ca dɛ maa jigila tigɛlen ka tila ka fɛn fɔ a ye min bɛ yen n'o b'a bolo n'a tɛ sɔn ka na karamɔgɔ fɛ yen aw minnu bɛ yen ni tɔgɔbaw b'a la ko dɔw bɛ yen ko a b'o fɔ mɔgɔw ye e bɛ mun fɔ o la. ne yɛrɛ ni o karamɔgɔ suguw tɛ bɛn fantan nalen do e fɛ ɲaji b'a ɲɛna se t'a ye ka wariba d'a kun ne yɛrɛ b'o karamɔgɔ sugu kɛlɛ mɔriya kun de ye maa minnu ni ɲaji bɛ si u ma i b'u ɲaji cɛ min ka di ne ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ maa ma ko mun ye nin ko in dilan ne bɛ waso ni o de ye ne ka limɔrɔ kelen kɔnɔ mali kɔ k'a dɔnnen don 73 22 22 0D ni min ko dɔnni tɛ tiɲɛ ye ne b'a yira i la ko tiɲɛ de don n'i ye 7 ta i bɛ 3 ta i bɛ D ta siɲɛ 2 ka segin ka D ta siɲɛ 2 ka sɔrɔ ka 0 ta ka D ta o ye n ka limɔrɔ ye a tɛ falen ne yɛrɛ de b'a ta parce que ni maaw ye danaya da i kan i bɛ danaya baara kɛ kuma de ka gɛlɛn ma n'o tɛ Abulayi Kulubali an na caman fɔ ni min ko dɔnni tɛ tiɲɛ ye n'a b'a yira i la ko tiɲɛ de don. ne tun ye mama komo ne tun ale kan ye mun tugula n'a bɛ Jalakɔrɔbugu a y'a fɔ an ye cogo min na ko ale ka baarakɛlenw ko maa dɔ de bɛ se ka ɲɛfɔ an ye a ye baara kɛ maa mun na k'olu dɔw na kuma k'a sɔrɔ kuma ma d'ale ye ale tɛna kuma kan o sera dɔ ni waati na u b'an bolo yan o sera dɔ nana ka ni yɛrɛ ɲɛfɔ mama komo ye baara min k'ale a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. n nana barika da la bi ne bɔra ne y'a ye n'a ni bari ye a ɲana de n'o tɛ n'a ma ɲa ne bɛna ni bari ye morikɛ mali bɛɛ ne ma ni ɲɔgɔn ko morikɛ ye fɔlɔ mali bɛɛ t'a f'i kɔfɛ de n b'a f'i ɲɛna wali n bɔra n b'a fɔ kɔfɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a ɲini k'a dɔn bosomori ne ni mori bɛɛ jɛna ne ni bosomori ma jɛ fɔlɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n m'a f'i ye n ko bosomori min nege kun yeli kun bɛ na o bɛ fɔ Côte d'Ivoire fɔ Bassam n ko n t'i ye sɔrɔ paase tɛ n bolo n tɛ taa ye bosomori ni ma deli ka ɲuman ye fɔlɔ kabini ne yɛrɛ nana ne y'a de tiɲɛ bɛ yan ne bɔlen yan ne mago ɲalen ne mana barika da la ne bɛ kɛ fitiriwale sa ɲuman dogoba ye zo de ye ne nana don fɔlɔ min na an ma jɛ jeliya kan dɛ n mago salen kun don ni mago ɲɛna mun ye i na barika da la bosomori mɔgɔ min t'a dɔn k'a ɲini k'a dɔn nin bɛ tiɲɛ kan dalu bɛ n bolo nin bɛ manfin mago dilan nin bɛ ji kɛ yirijala jukɔrɔ fo k'a nugu fo manfin sigi a suma na mama kumu morikɛ nin y'an ko te yen ne bolo ne mɛnna yaala la mori nɔfɛ ne yɛrɛ ko n ko est-ce que morikɛ yɛrɛ ye tiɲɛ bɛɛ wa jaa ni mɛnna fɛn sɔgɔ la i ni ɲuman bɛ bɛn bon ne nana ɲuman ye sisan n'a b'o fɔ sisan ne bɛ t'o fɔ mini ni bozo morikɛ nin y'an ko te yen mali bɛɛ ne bolo ne taara fɔ Buguni mori nɔfɛ fɔ Mande ne yàlla ne ko morikɛ yɛrɛ tɛ tiɲɛ bilen olu mɔgɔw ka wari dɔ i mago tɛ n ko nka nin fini bɛ tiɲɛ ne tɛ taa mori wɛrɛ fɛ bilen a da ye nin n ko n'a ma ɲɛ ne tɛ taa mori wɛrɛ fɛ bilen n ko a bɛɛ nkalon ko parce que ko tiɲɛ t'a la i taa bakɔrɔw bɔ i bɛ sagaw bɔ i bɛ fɛn bɛɛ bɔ a tɛ ɲɛ n ko tɛ nin. ne tun sera dɔ kan ye n'a y'a yɛrɛ k'a fɔ mama Kambo ale dara yɔrɔ la k'a sɔrɔ ale dɛsɛlen don k'a ye yirijalan k'a ka yirikɛnɛ ye ale ɲɛna ni tiɲɛ n'o sabatira an ka jamana kɔnɔ na ɲɛta o bɛ lasabati tiɲɛw n'an bɛɛ lajɛlen o sira minɛ a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya min bɛ yen n'an da b'o kuma la bi an bɛ b'o la n'o tɛ n'a fɔra dɔnni kɛba maa caman bɛ yen u b'a yɛrɛ ɲininka yali jeni de bɛ yen min bɛ se ka ban mɔgɔ dilan nka nin sera mun dilen filɛ ne ni ɲɔgɔnnaw ka ca o bɛ kɛ sɔrɔ e ni ka se ka maaw da kow la n'a bɛ k'i ye k'a bɛ dabɔ kun min kama kamanagan min bɛ la e kamanagan ne de bɛ taa karamɔgɔ sɔrɔ yen e selen k'o ka tila k'i ka fɛnw minɛ ta tɛ bɔ si tɛ bɔ e bɛ fɛn min fɔ ɲɛ tɛ sɔrɔ a si la o de kɛra sɔrɔ ye maa caman bɛ yen ni olu yɛrɛ tɛ dɔnnibaa ko yɛrɛ ta ni k'a don ba la nka ne ni ɲɔgɔnna minnu fɔlen fila in seeraw la ne ni ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye maa caman olu k'a dɔn k'a fɔ dɔnni kɔni k'ale bi kisɛw bɛ jamana kɔnɔ u bɛ ka baaraw kɛ cogo min na u bɛ ka kɛ ten an bɛ dugawu kɛ ala kɛ ni ɲɔgɔnnaw ne ka ninnu caya k'an bila tiɲɛ sira kan n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkɛnɛ na Jakariya Dunbiya mun b'e bolo bi. Foli b'i ye an karamɔgɔ an ka jamana kɔkan kunnafoniw b'an sama ka taa Laginɛ Conakry. Guinée gouvernement kɔni ye sariya kura dɔ bila sen kan fɛn min ye Laginɛ jamanatigi danga ye n'o ye Cedoro Gema Obiangi ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni jamana baarakɛla fɛn o fɛn kɔni minɛna kafoɲɔgɔnya la biro kɔnɔ ni o ye baarakɛyɔrɔ ye ko e kɔni na ɲangeli sɔrɔ ɲangeli min n'a bɛ kɛ sababu ye k'a dansigi i ka baara la wagati kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Cadi jamana kɔnɔ Cadi sɔrdasi 40 fagalen kɔ Boko Haram fɛ nin dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen na min kɛra Cadi ni Nigeri danke la fɛn min ye Mama Idrisi Debi ni o ye Cadi jamana kuntigi ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛna u sen bɔ jatigɛwale kɛlɛli kulu min ni o bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Force Multimixi Nationale
kulu min n'a sigira nin y'a san 30 ye ko olu kɔni bena u sen bɔ nin kulu kofɔlen in na pasiki ko olu tɛ ka a nafan ye. N'an bɔra ye an be taa Burkina Faso. Burkina jumadon tɛmɛlen ni o bɛnna Novamburu kalo tile fɔlɔ ma, Burkina bew kɔni y'u ka kɛlɛbolo basigili daminɛ san 64 olu kɔni ye o kɛ fɛti ye u ka jamana kɔnɔna na min n'a kɛra Burkina bew fɛ yen. An karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ jamana ko ka kunnafoni la nin kun y'olu la kunbaba dɔ ye. An cɛ jagariya dunbiya kunnafoniw ɲɛna an ka jamanaw ka se jan jamana balele ma basi badabada se masaramani ala ka basi badabada ni k'o sabati.